Ala ye diɲɛ kanu hali fɔ a ye a denkɛ kelen pe di walisa mɔgɔ o mɔgɔ dara a denkɛ la o kana halaki nka o ka ɲɛnamaya banbali sɔrɔ. Kana ika misi daba mine katla ka iko file ikana sona folo nyini ka ibali ali jenela kana yake Yesu la abimagonye dununya kana yake Yesu la abimagonye lara. Nafolo teseka ikisi, togotia teseka ikisi, wadonia goni kumate, fuega tana yake Yesu la, abimagonye dunuya, kaikisi sinitoroma. Era sebe soro Sira site foi kana matigi Yesu ma alede ye Sira ye tiye ani nyena maya nitumbe ani abena damine ani labando draya ke Yesu la abiki sini toroma draya ke Yesu la abiti la halakilima Yesu ko ne de Sira ye tiens ani ɲɛnamaya mɔgɔ si tɛna fa Ala ma ni a ma tɛmɛ ne fɛ. Yohana sura 14 verset 6. Sira caman bɛ mɔgɔ bolo ka kelen de bi Ala fɛ. Yesu a barika y'anw bɔ sɛgɛn fu la. Ala de kɛ i ni ce y'anw kisi Ala kelen ma. O bangebaga tɛ se ka i kisi, furu ɲɔgɔn tɛ se ka i kisi, wa woloden kɔni kuma tɛ fɔ i ka danaya kɛ Yesu la. Ale de ye Sira ye tiɲɛ ani ɲɛnamaya. Danaya kɛ Yesu la, danaya kɛ Yesu la, danaya kɛ Yesu la, danaya kɛ Yesu la.